très urgent. Mali Algérie nunu cɛ gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ ka sababuya kɛ an ka finitigilakaw tun ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen marisi kalo tile 31 ka dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ la san 2025 fɛn min ye Kidali région ale kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Tinzawatène. Ni ko Tinzawatène a bɛ hakili jigin Mali Algérie dancɛ dugu a b'o de kofɔ. Olu tun ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye banbanci tigilamaaw tun bɛ ka lajɛ kɛ ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na. O de sababuya la an ka banguru ni o ye drone ye ale wulila ni ka maa ninnu dɔdɔdɔ. Lɛrɛ damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ drone yɛrɛ a yirala k'a fɔ a bira. O de sababuya la an ka finitigilakaw ka ɲɛma Umaru Jara ale ye bataki teleman bɔ k'a yira k'a fɔ an ka banguru drone ale bira ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na. Miniti 16 o kɔfɛ fɛn min ye Algérie finitigilakaw fana olu ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko drone dɔ o donna olu ka espace aérien kɔnɔ ni olu yɛrɛ y'a bon ni ka ala jigin. Ka sanga ni nin kibaruya dilen Algérie jamana fɛ Mali ye bataki teleman ci Algérie jamana marabaaw ma u ka daluya jɔnjɔn di Mali ma mun b'a yira k'a fɔ ko an ka banguru drone a donna Algérie jamana o kɔnɔna na. Tile 3 tɛmɛnen o kɔfɛ Algérie jamana ma Mali jaabi u ma kala don ɲina ka bɛn ni nin kɔrɔfɔ ninnu yɛrɛ ye. O de hukumu kɔnɔna na kunungo avril kalo tile 6 san 2025 an ka ministre de la sécurité de la protection civile général de division Daoud Ali Mohamedine nɛgɛ kaɲa 20 o wagati an ka jamana jabaraninsoba ale ye kibaruya di kɛ k'a yira k'a fɔ Algérie bagara Mali ma k'an ka pankuru a to an ka jamana o kɔnɔna na ni ka bon kala jigin. Ka sanga ni o kunnafoniya ninnu de sa bi avril kalo tile 7 san 2025 an ka ministre min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko o ɲɛnɛbɔli ma Abdoulaye Diop ale ye Algérie ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ ale ye a wele ni ka ɲɛfɔli kɛ a ye Mali yɛrɛ kungilenna ye mun ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kan walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni k'an ka ministre ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Kan donna an da bi an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ani Mali ye communiqué min kɛ o fana kɔfɛ ko ka Algérie lasigiden ka wele Mali hakilinata ye min ye ko o don a tulo la Mali ka ɲininkaliw ye min fana ye ko fu ye. An y'a yira Algérie lasigiden na k'a fɔ Algérie ni Mali sigiɲɔgɔnya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O sigiɲɔgɔnya in fana o ma daminɛ bi. Ko Algérie armée ka Mali ka drone ko tiɲɛ o ko a cunna kan a ballan na. Munna tiɲɛ don gɛlɛya bɛ Mali ni Algérie cɛ mais anw ma sigi ka miiri ko o gɛlɛya min bɛ anw ni Algérie cɛ ani ɲɔgɔn faamuyabaliya min b'an ni Algérie cɛ o sera fo k'a fɔ ko Algérie b'a miiri k'a fɔ k'olu ni an ka jamana bɛ guerre de la parce que an ko n'o hakilinata t'olu la a tɛ se ka faamuya ko hali ni anw ka panfɛn in kun donna olu fɛ yen de an ɲɛ t'a la raison min bɛ se ka k'olu bolo ka tiɲɛ surtout que an ka panfɛn an ka fini donnaw ye min fɔ an ye an ma bɔ an ka jamana kɔnɔ panfɛn nin tun bɛ ka pan drone ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ jatigɛwale mɔgɔw olu de tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ na avion nin tun bɛ taa k'olu de gérer ka opération dɔ mener olu contre la donc Algérie ka opération nin nana ko o ko de ka banamini o ko ni ɲɔgɔn cɛ donc an bolo faamuyali t'a la parce que nin ko la Algérie nana bi an kan de parce que an yɛrɛ an b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ ka opération kɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ ka jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ anw ka faamuyali kun ye k'a fɔ Algérie ni Mali anw bɛɛ kun bɛ kɛlɛ kelen de la ka jatigɛwale mɔgɔ ninnu kɛlɛ mais nin ko nin kɛlen y'a yira k'a fɔ an tɛ hakilina kelen na u ma kuma anw fɛ sani u ka tiɲɛni nin kɛ tiɲɛni kɛlɛ u ma kuma an fɛ tiɲɛni tɛmɛnen kɔfɛ u ma kuma an fɛ anw y'a faamuya wagati min na k'a fɔ ko nin tiɲɛni ni Algérie de y'a kɛ dɔrɔn o ye u yɛrɛ de u ka ministre de la défense ye communiqué bɔ k'a fɔ k'olu de ye avion nin tiɲɛ Mali ani Burkina ani Niger bɛnkan min b'an saba ni ɲɔgɔn cɛ o ye de ni i jamana kelen fɛn o fɛn ye kungo sɔrɔ u bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan donc aw yɛrɛ y'a ye an ka jamana saba ɲɛmaaw olu y'u bolonɔ dɔ sɛbɛnna kunu ka yira k'a fɔ ni avion tiɲɛni min kɛra Mali fan fɛ olu bɛ ni Mali ka côté donc Mali bɛ min ɲini Algérie fɛ olu yɛrɛ fana bɛ dɛmɛ Mali fɛ o baara sira fɛ
an ka lasigiden 3 minnu fana bɛ Algérie, Mali ani Burkina ni Niger u welela u ka sigi ka na so k'u sigi an ka se ka faamuyali sɔrɔ. Donc an bɛ barika da o jamana 3 mɔgɔ ninnu ye et puis an ka jamanadenw 3 Burkinabé ani Mali ani Niger an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko la.